an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn. An y'aw wele bi parce que juma tɛmɛnen an y'aw wele ni hukumu kelen kɔnɔ. An ka président Sumela Sise a n'a ka délégation mɔgɔw banbagaciw kelen ka dankarikɛw la u latunu. An y'aw wele k'o kibaru di aw ma. An nisɔndiyalen b'a fɔ aw ye bi k'a fɔ délégation mɔgɔ dɔw olu y'u yɛrɛ sɔrɔ olu bilala surɔ k'a dugujɛ bi la mɔgɔ 5 de bilala. A mɔgɔ 5 la Useni Dure b'a la, o ye président yɛrɛ ka baara ɲɔgɔn dɔ ye a ka bureau la ya opposition. Boubacar Sada Sissoko ale de tun b'u nɔfɛ ka jaw ta puisque wale in kɛra k'u to campagne na, ale tun y'u ka jatala ye. Ani Vie Malmadan Traoré ale ye an ka tɔnden ye, an ka ɲɛmɔgɔ don Ɲafunke mara la, ale fana bilala. Ani mobili bolila n'o ye Kɔla Badara ye. Ensuite a n'an ka parti denmisɛn dɔ n'o tɔgɔ ye Yakuba Sise. O maa 5 de bilala surɔ k'a dugujɛ bi. An bɛ se ka mun fɔ aw ye, an filɛ yɔrɔ min na komi bi u bɛɛ sera Ɲafunke. U bɛ dɔgɔtɔrɔw ka bolo kan k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ fɛn t'u la. Mais an n'u yɛrɛ kumana depuis u ma se Ɲafunke fɔlɔ. An n'u kumana u y'a jira k'a fɔ alhamdulilayi basi foyi t'u la. K'a fɔ ɲangini wɛrɛ ma da u kan u minɛbagaw fɛ. U ma kɔngɔ, u ma minɔgɔ. An ma musaka foyi sara u bilali la. An kɔni bɛ Ala fo k'a barikada u bilala. Maa tɔ tora an ka président ye Sumela Sise ani maa 3 wɛrɛ. An ka wulikajɔw bɛ sen na halisa pour que o maa 3 bɛ se ka bila cogo min. O baaraw bɛ sen na. Bɛɛ wililen don k'i cɛsiri pour que teliyala olu fana ka se ka u ka denbayaw sɔrɔ. Sabu minɛni in kɛra jamana bɛɛ kun ye. Bɛɛ wulila k'i jɔ. Sumela Sise tɛ mɔgɔ denni ye an ka jamana kɔnɔ. Opposition chef de file de don, a b'o kalama. Donc ni nin wale ɲɔgɔn kɛra k'a ye k'a fɔ bɛɛ wulila k'i jɔ, a ka kan fana an k'an profiter nin micro fɛ pour que ka mɔgɔw fo k'u wale ɲuman dɔn. N y'a fɔ yan juma tɛmɛnen k'a fɔ Sumela tɛ Mali dɔrɔn ta ye, Afrique de ta don. Ani jamana caman ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Afrique kɔnɔ. Donc o maaw ɲɛmɔgɔw bɛɛ wulila u bɛ message ci su ni tile. Donc an ka foli bɛ a bɛɛ lajɛlen ye. Minnu bɛ seli o, minnu bɛ dugawu don na o, pour que nin ko in ka se ka ban hɛrɛ la. An bɛ dugawu kɛ Ala ka dugawu ninnu bɛɛ jaabi, ka seli ninnu jaabi walasa président ɲuman ka don ani délégation tɔw.